Dasha Pomeranz buruju bora irisi jamana na fini modelu dilanbaga dɔ de do a ka baara in fanba bɛ New York ni Washington de a tun ye san 11 kɛ Londres Angleterre jamana na o kɔfɛ a taara Moscou irisi sisan a bɛ États-Unis o la a ye fini modelu kuraw dɔ labɔ tungarankew ni musow kama ne y'a dɔn ni minnu bɛ ɲɔgɔn kan yan u fanba ye tungaranke musow de ye ne somɔgɔw n teridenw n baarakɛɲɔgɔnw kabako kow de b'u ka ɲɛnamayaw kɔnɔ o kama ne y'u fara ɲɔgɔn kan ka jupe modelu dilan u kama Dasha Pomeranz ka jupe modeli labanw n'a tɔgɔ ye The Threads of Immigration o kɔrɔ tungarankew denw a y'o labɔ tungaranke musow dɔw de kama n'u ye ɲɔgɔn dɔn États-Unis sigi kɔnɔ u cɛla Éthiopie kunnafonidila muso dɔ b'a la n'a minɛna tuma min a tun bɛ ka kunnafoniw di kalataw kan a ka jamana kɔnɔ juif muso dɔ fana bolila ka bɔ Union Soviétique siyawoloma kosɔn ani muso dɔ n'a bolila ka bɔ Bolivie kɛwalejuguw kosɔn ka ɲɛsin a ka hadamadenya ma a ka nin jupe modeliw baaraw kosɔn Ukraine jamanaden dɔ n'a tɔgɔ Vera Lyalko y'a dege n'a bɛ États-Unis kabini san 1990 la bi a fana bɛ k'a ka jamanadenw dɛmɛ kosɛbɛ u ni Rusi kɛlɛ in na Dasha y'a dɔn ko baɲumankɛtɔn dɔ bɛ ne bolo n'a tɔgɔ Help Citizens of Ukraine ni baɲumankɛtɔn in kosɔn n bɛ Ukraine jamanadenw dɛmɛ furaw la ni dɔgɔtɔrɔsow bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan wa u bɛ furaw di ne ma n b'u bila ka taa Ukraine Sugra Useni ye Afghanistan jamanaden ye artiste do a sigilen bɛ Virginie a fana y'a ka ɲɛnamaya taabolo fo Dasha Pomeranz ye tuma min Sugra Useni tun bɛ Kaboul Afghanistan faaba la a ye musow ka hakɛw lafasa ani u ka kalanko nka san 2016 la u y'a bagabaga o kama a fana taara ka bɔ Afghanistan ka na États-Unis The Taliban that is in power right now even that time they was Taliban n'u bɛ fanga la u ma sɔn ka baara in ma bawo n bɛ musow ka hakɛw lafasa u tun b'a fɛ k'an minɛ k'an faga n'o bɛna kɛ sababu ye musow b'u manko they wanted to kidnap me, kill me, and then to be a good example for other people or for other women. Dasha Pomeranz bɛ ka baara kɛ walasa ka mɔgɔ wɛrɛw ka ɲɛnamayaw dɔn k'u fara a ka baaraw taabolo kan ani ka modeli wɛrɛw labɔ o bɛɛ n'a ta a bɛ ka labɛn fana walasa ka taa New York jirali kɛnɛ kan n'a bɛ kɛ tilema waati la Haïti musow bɛna yen n'u ka baarakɛcogow ye wa ka mɔgɔ wɛrɛw ka ɲɛnamayaw dɔn kabakoba dɔn Somali musow fana bɛna u ka ɲɛnamaya ɲɛfɔ Dasha Pomeranz ka baara in tɛ tungaranke musow ka ɲɛnamayaw dɔrɔn kan a ka baara in kɔnɔ fana a bɛ nafolo min sɔrɔ a ka modeliw feereliw la bɔlɔlɔsira fɛ a b'a tilancɛ di baɲumankɛtɔnw ma walasa muso minnu bolila ka bɔ u ka jamanaw na k'u dɛmɛ